na de kon doka ko shin yirema ma min ni indicateur de renouveau indicateur de renouveau ni nya leta ikoro yusu ba ka fo mali ni lajine ka jengo manyonya ode o te Usman Daw ko fo wa ale idado ala ninga wala nga kira ni kalmunga fasiri yusu femi ka do ka fo mi mali ani lajine che jengo manyonya ko mali ministry jamakulu ba o le laningi kunda lajine ka o kuma na bismillah ka do colonel Mamadi Dumbuya femi ka do mali ni lajine che abela jele be je fanga de kona ambe domine ko bi wa be de manyema fana ye wolo masiri tabakolo griwnye ka do colonelu dama do o kuma na ko femi ka do ka jengo manyo ni nyankumbe ani hakli fale ani bolo de nyoma ko asigi roma chale do kadan ikado wati rena chukoka ani ko nu tabulo ka mali ne ikado la jine che jengo manyo nya ko amse ga foko bade nyado sinji ya do jamana kile do na kara jamana fly kada daluka o jamana flade ni nyonche ka jengo manyo nya ko te bikoe wa ko to kologiria barka de dono la katafe yusu sheria uba jira ka foko on ni nunche anga bade nyasira ayi ko bikote la jine ni mali ko ni mbe jamana kele nga awaji wera ke flaye fe mi jamakulu baye mali o jamana tola no ye ministry jamakulu e ulu la ko kunda la jine ka nyemne bere kunye jonye manyema ya kumbe ka do anga ministry bulo mimba anga jamana ni jamana were ko nyawo nyana bo ministry nani were ulu fana kun farala de ka ninga ta ni ta maina yusu mi kado administration territoriale ani kado ka fo mi kado transport ani infrastructure fokata si économie ani financement mi commerce nunu mbela jile de kumbeno yusu kumana ko ni jamakulu ba ku tara jeremne la jine ka o kala la jeremi mbeke o ka ministre fe o keneka mali ministre fana yera o jere keneka conseil des ministres lagini mais on sommes seuls on sommes seuls je ne sais pas c'est la retracée géographique. Ouais. Multidimensionnel. Géopolitique. Géostratégique. Nimbele banga ni chengo. Na majami sabafu. Ogma yusu femi ka do ko jamakulu ko bismillah la ministre la je kenaka menye la jineka o ka ministre la je kenaka no ko la da la ministre la je yusu o kare ka do ka jamana nyema sigi yorola be miye kabeni alamusa donye kunungo utukalo enkle nani ba flani mugani fla sana miye jamana nyema sigi yoro mi to dale do ko pale Mohamed Seng ika do Mohamed Seng to la pale mi be Conakry uyenyu ansoroe jamana nyema mi no Conakry franja fanga jamana nyema colonel Mamadou Dumbuya ale kiye ika do aunga jamakulu bismillah ningo insemfe ika do Jeremy ngara la jine ministre ufe abekara mali ministre ufana nyebo sone nyena sabu bela jele bismillah kene kele ka ka do ka fo mi ka do tiga worongo nyon ko o farade kacha mali ajamakulu mi ndara no delegation a dola ku tarani kuma kande yubulo jonga kuma kando an wana ga colonel bele mi nye franja fanga ma nye mai a colonel Asimu Goita utara no reka kuma kanye colonel ka chi tara fo colonel ye ka do e kuma bani colonel Asimu Goita ga chi ore tara ka ta fo Mamadou Dumbuya ye ka do Mamadi Dumbuya ye kuma na mi nyanga franja fanga manyema aka kuma la sera anga ministry ale de kara ikado nyemne bere ko anya fo chugomi jamakulu nyemne bere ale ikado no yanga ministry mbe jamana ni jamana wore ko nyonya na bo Abdoulaye Diop bele jamanja ale ko ne ko meri jamakulu nyekoro nyembe kata ala ga jani Mamadou Dumbuya ita ya dai ni degole rete flandala bana ni moro geta wala la kuma na wora kuma ka bi sasoro abana ko abe chito fana ni sanje ndesane o mara yusu mi ye gado la gine gado manyema we ko oya soro ulu do de bora folo ulu kata ma mingara ganye shi angwa jamana ma oye Abdoulaye Fofana ale gado la gine ka o ka gado manyema ye u kala sigi den sola en ver no o kuma ko ulu de ta ma ke folo ganye shi gado anga manyema uma u yesi ga ko na klina fole fe mimbe gado talike gado klina folo na ani de medo nyonya ni gado blasra luye ulu bela jile ko ni ira ni ngola politique ko nasira ula soro ani Musa ga ko nasira ula ni bela jile de fora ni kuma ina aiwa minyi gado aunga franje fa amanyema we
olu y'u sogo don ni min kɛ ka taa i k'a dɔn lajinɛ ko nin kɛra i k'a dɔn ko wasalenba ye lajinɛkaw bolo wa anw yɛrɛ fana wasara n'a ko ye kosɛbɛ o kumana u taara ni furancɛ fanga maa ɲɛmaa min ka cikan ye cikan in minɛna ni barika ye ko nin jamana fila denw k'a bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye ko nka k'u y'u ka galabutigiya yira diɲɛmaa la sen dɛ k'a sabu kɛ mun ye diɲɛmaa ye janfa ta ka Mali sɛgɛrɛ lajinɛ y'a jiru la k'a fɔ ale ni Mali de ye kelen k'a tɛ don fali fɛ kurun na a tɛna don u ka janfa la k'u y'u ka dancɛw datugu anw ɲɛ tuma min lajinɛ y'a ka kogo tɔnin bɛɛ lajɛlen kari ka bɔ a banna kogoni min tun bɛ an n'u tu y'a bɛɛ bin e bɔla binne laginɛ kan anw fana ma sɔn k'an ka datugu n'o tɛ Côte-d'Ivoire o Sénégal a bɛɛ i ka datugu an bɛ ɲugun an bɔ an dɔ la mun na ayi mun na an bɛ ɲugun an yɛrɛ la o ti kɛ anw ni laginɛ wa o fana y'o de misali jira an na k'a fɔ ko ɲugun t'an ni ɲɔgɔn cɛ an mana bɔ daw da fɛ an tɛ ɲugun ɲɔgɔn na Ala kana an ɲugun ɲɔgɔn na amina rabi Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye lajinɛ ye a ma ka datugu anw ɲɛ hali den kelen bagabagaliw taara k'a sɛgɛrɛ ka gɛrɛntɛw ta k'a sɛgɛrɛ lajinɛ ko ale tɛna maa lamɛn a baden teri jamana k'a na i k'a dɔn k'a fɔ dayɛlɛ u ye sabu an bɛɛ de ye kelen ye anw ka i k'a dɔn sanni feere minɛnw an ka bolo minɛnw a bɛɛ de tun bɛ bɔ lajinɛ fɛ ko ni nin jamana fila tariku ta k'a lajɛ Yusu i b'a ye k'a fɔ ko Ala la ko ninnu ma tɛ se ka don anw cɛ sa bagabagaw taara ka lajinɛ sɛgɛrɛ u ma siran fɛn min ye k'a dɔn kɔkan ani so bɛɛ lajɛlen wulila ka jɔ farafinna bankun kan ani farajɛla ka lajinɛ k'a koron f'a k'a kɔ dɔn Mali ma abada u m'u kɔ dɔn anw ma o kumana ko nin tun ye i k'a dɔn k'a fɔ taama ye taama min n'o ye bonyamasegin foli fana taama ye min bɛ bɔ Mali a marabaw ni jamanadenw yɔrɔ ka se lajinɛ marabaw ani lajinɛ jamanadenw fana ma u ye min k'an ye a tora an kɔnɔ Ala kana kɛ i k'a dɔn a dɔnbali ye o kumana Ala ka i k'a dɔn an bɛɛ lajɛlen anw bɛ dugawu de kɛ sa anw ni lajinɛ Ala k'an bɛɛ wasa nin ko in na o kumana min ye i k'a dɔn o de ka fɔ ye an bɛ don fasiri kɔnɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ ni jamana fila ye ko n'i y'u ta k'u lajɛ a bɛɛ lajɛlen de ye balimama ye Mali lajinɛ ani Mali o kumana ko Konakiri i b'a ye k'a fɔ ko yɔrɔ do yɔrɔ min n'a kɛlen do i k'a dɔn k'a fɔ bolomada yɔrɔba ye bi Hakarija jiri sira fɛ ko an bɛ k'an cɛ siri o la an ka jamana faaba fila ni ɲɔgɔn cɛ Bamakɔ ni Konakiri a ka kɛ i k'a dɔn k'i damuguriya ka taa ji siri lajinɛ o kumana ko o baaraw de bɛna kɛ fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn fɔlɔfɔlɔ minnu bɛ yen o ye i k'a dɔn jɛngɔmaɲɔgɔnya min b'an cɛ k'o kologiriya ka da tɔ yɛlɛ ka bolofaraw fana caya baara bolodalen minnu bɛ yen i b'a ye k'a fɔ ka jiri kɛ o la a jamana fila bɛɛ ka tɔnɔ n'u ka hɛrɛ bɛ se ka bɔ min na an ka jamana cɛ an ni ɲɔgɔn cɛ falen ko gɛlɛya si kana ye o la o ka kɛ i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ jamana kelen kɔnɔ fɛn min i k'a dɔn nin ko in sa ko minnu bɛ sen na ayiwa wulikajɔ min kɛra ka Zole da ka taa lajinɛ Usmani Daw ale ka fɔ la a ko jɛrɛ in kɔni k'a kɛnɛ kan ayiwa ko min ye jɛkulu ye ko jɛrɛ in bannen ko jɛkulu k'o sigira jɛkulu min ni jamana fila bɛɛ maa ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ ko commission mixte olu bɛna i k'a dɔn hakili jagabɔ fɛnw kan fɛn minnu n'o bɛ hakilinaw falen ani ɲɔgɔn cɛ ani jamana fila k'an cɛ sira bɛ se ka kɛ sira kologiri ye cogo min ni ka barika don a k'o taabolo la Bamakɔ ni Konakiri o sira min bɛ n'a fɔ ko corridor o bɛ se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sira lafiyalen ye cogo min na k'o baara olu kɛra nin kɛrɛfɛ fɛn min ye commission mixte in fɛ jamana fila u ka kulu sigilen ma o kumana ko fɛn min ye sigiyɔrɔmaw ye k'olu caya ka bolofaraw caya an ka jɛngɔmaɲɔgɔnya n'an ka teriya siraw fɛ o baaraw de bolodalen filɛ nin ye Yusu o de n'o ye Usmani Daw ye ale ka nɔbila ye nin an y'a sama ka bɔ indicateur kɔnɔ o ka bidon bɔli don Ala k'an kunna diya yarabi an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin ko kɛ ɲɛta ye amina yarabi jamana in fila cɛ Ala kana juguw don an cɛ Ala kana juguw don an cɛ sabu jugu mana don hali n'i farilafini cɛ walama namima mana don hali n'i farilafini cɛ i b'a bɔ k'a fili u tun bɛn'o de kɛ Muritani na Ala y'a kɛ olu ye faamuyali sɔrɔ cɛ an de taa la ye ɲɔgɔn ye koyi walahi Moro nka kodɔnbali t'o dɔn dɛ ayi olu ɲɛna ko ale ka latigɛ bɛ kamisadenw bolo Faransi bɔra ni sira o sira ye ani maliden minnu bɛ yan minnu yɛrɛ tɛ Mali ka ɲɛtaa fɛ u bɔra ni sira o sira ye Ala ye u dama yira bɛɛ lajɛlen la wa ale bɛ Ala ka n'u kɔ dogo amina rabi Ala k'u malo tilegan dere fɛ k'a sɔrɔ seere t'u la yarabi an y'o ɲini Ala fɛ sabu an ma fɛn wɛrɛ fɔ koyi an ko an ka jamana an'an ka lafiya a banna ni min t'o la a to ten n'i b'o la fana saba min fatiya a banna nka k'a fɔ ko e tɛ i k'a dɔn jamana fɛ ko maa wɛrɛ kana k'a fɛ ko n'o kumana ko o da bɛ kɔnɔ ta o ye ko wɛrɛ ye dɛ i tɛ jamana fɛ maa t'i bali i ka jamana fɛ baliya kuma la cogo min i tɛ se ka maa bali a ka jamana fɛ kuma la o cogo min o de don Ala k'an kunna diya n'o tɛ n ka Mamadu Dunbiya ye yɛlɛ la a kɛra ka girin ka maa kunbɛn a kɛra Garanpe ye o tun bɛ président nɔfɛ n'a ma sera o ɲɛ o b'a minɛ a la dɛ ko Garanpe tun ye candidat ye
Alpha Condé de ma troisième mandat Karaba no te grand pe candidat de kundo de mais kam ko na Alpha Condé bita kale baka candidature retiré ko parce que abeb na ke cheni ni fin ya ko Modou il faut travailler mais ay ci fois de sinon jomala kare grand pe alaga ci de do koy ci kande bada avec moi ti medi no te ci bada ti medi wa pigeon ko kono solo ni me awa ba si be vo abulo free nyekoro ti bi se ka foro ni nu e foi ti bwa abistra mamie jena o adoxi yayo comme ne porta porti ko forane ka no nyombe ko da madimo goro ma ba nye do ni wala adusuka bona adogo ngate join de not ne ala jeni mami ngi ka ko da jemne ki ka do ya jetemne edoxi yawo e ta munyini o te bania ko de be daw ka jeni asika changa andre chenta ala ga gura ja rabbi ak me fanga no fe ni mo ma di masranya ba minala de amba leta mi comité syndicat munumbe moro groupe BOA Bank of Africa moro awakado nunungoni minye awakado oluka soro min flane kuna awakado nolu beseka awa juruta yelma awakado awa minye ukawar munumbe moro awakado nube talikola ko awakado o min fleni o mi ikado ko awa kemejo nuba takot no do bitige alla moro awakado min nunum ma ko falo nyi olu koni awakado kunungo min kabini sogoma dafe nege kanya wolon vlatmene ni minute bisaba 7:30 mi bewa awakado olu ma bele jele nywa vara nywanga min kado sitting bele ukon yo ke sitting do ka faranywanga minne awkado ko do be ka kana ko kon yelma ka ikado anga sumakasa ko jira moro ala musa do ni awkado awa minne ni wala minblene je kalo tlemga ani shegi moro ko ni kuma mbora ka bi minya pma bole ka bi minye bewa awkado malikono ya ani ikado abejnya jamana fa moro o ma bela jele ukon yuka duso makasa jira ya jira ka fo nin te bendae dawda soka fola ikado nyere la iba ka fo awa minye nyere la ko ni wala mi ko ka bisa mu gambo ko ni ngoni madda uluka ikado ni madda awa kado minye uka awa warukan muro ko wulika jo cha mangera muro awakado minye nyere la ko awa oluwe wulika jo cha mange minye awakado bange apsaka do bala chugomina wa muro ye awako cha mange bange msega nyeta soro chugomina muro ko sambi saba minye awakado awa minimi blani ko lubeni mbara ngonana yalma sanjama muro awakado ko ni wala de kata ko lu segere bi wa olu kelendere minye Sénégal Côte d'Ivoire moro awakado ani yoro chaman be moro ko lu bela jele ko nimbe olu tanywana na moro kunna awakado ukadu sumakata jira moro direction générale moro ko lu ka wale ateni malikona bide ko ni kuma mbora Casablanca mi awakado bewa ikado owere ka jakuluba mimbe ani direction régionale mi ikado no be Dakaro moro awakado ni wala min vlane mi awakado nunungo ne ajira ka fo awa mi nyere la ni bara min vlane awakado lubuka hake de nyini goy wa mi sanika akoni sigile do kama barakelo awakado binga na ko luka barakelo ka hake obsika matrafa chukumbina moro ko lu ba kala sharia de kono ni dande mo wala min vlane sori Ibrahima Dugure ale ka fola nale comité maye ale koni ya jira ka fo minye awakado olube fen wara minyini minye awakado awa minye uni jamana tabela jele takake kelenye ko awa minye ko en décidant cette mesure dite harmonisation des taux d'intérêt des prêts accordés au personnel chere la toka ko ba do nyana de ka bo taux d'intérêt ko kuma de kerasisa ye to fo on ba dunta nunu me bara la sanjol nunu me bara la bangi ka nyeta soro
n'aw bɛna waleya wɛrɛ kɛ ko ne to fɔ dɔrɔn anw ɲɛ bɛ dunda in de la nka intérêt lama in to intérêt bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn na kɔnɔna tɛ na kɔnɔna don a sunna la k'a hɛnɛ mɔ moro awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la olu kɔni y'a jira k'a fɔ ni waleya min ni bewa n'u maaw kɔni y'a ta ko de olu ka aw ka dɔn ni lajɛ in kun ye dɛ moro aw ka dɔn heure fila baɲango moro ninnu kɔni bɛ kuma la moro aw ka dɔn ninnu kɔni bɛ k'u ka hakɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ o de kɔnɔna na sa min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la u y'a jira k'a fɔ ko ni groupe ma aw ka dɔn ni min filɛ nin ko ka aw ka dɔn aw min ye olu ka ɲinifɛn kɛ sɔrɔ fɛn ye yalima u bɛ waleya min na k'a jɔ moro ko olu laban min ye aw ka dɔn k'u bɛ taa grève la moro aw ka dɔn aw min ye grève min n'a bɛna digi kɛ banque la kosɛbɛ olu kɔni b'a dɔn k'a fɔ min ye olu yɛrɛ sɛmako tɛ koyi olu kɔni bɛ yafa de digi client na u bɛ yafa ɲini client fɛ olu t'a fɛ client ka kalifa ka tɔɔrɔ cogo si la tuma dɔ la maa bɛ ko dɔw kɛ i yɛrɛ semako tɛ n'o tɛ tiɲɛ na maa minnu ka buruburu bɛ banque la kuma ninnu b'u jatigɛ dɛ kuma b'u jatigɛ dɛ anw dun ka sɔrɔ ma se banque labila ma a banna moro min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la moro ale kɔni bɛ min fɛ min ye aw ka dɔn hali bi olu k'a lajɛ min ye u ka banque bɛ yɔrɔ o yɔrɔ moro aw ka dɔn k'u saraw kɛ kelen ye wa min ye aw ka dɔn waleya dɔw bɛ yen minnu n'a ti ɲa aw ka dɔn olu ka banque ka taa ɲɛ sira fɛ n'a ti ɲa baarakɛlaw yɛrɛ olu ladonko ɲuman sira fɛ moro ko bɛɛ lajɛlen ka dabila o tuma ko awa min ye olu kɔni bɛ wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye ka kɛlɛ kɛ walasa ni waleya minnu bɛ ka taa ani olu ka ɲinifɛn minnu bɛ yen a bɛɛ lajɛlen ka bila ba la bɛɛ ka jo sariya ka sabati o de ka ɲi a banna bɛɛ ka hakɛ n'i ka jo sariya ka sabati a banna o de ka ɲi o de ka ɲi moro i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko awa ni dama kari nin na sa o tuma k'olu na wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye dugure ale y'o fɔ ala ka faamuyali ko ɲuman kɛ bana a ye ne sama ka bɔ ale kɔnɔ ala ka faamuyali y'a ko la amina rabi a ko bɛ guwa o kuma observatoire b'ale ta i kɔrɔ ni observatoire ta Mali ni i k'a dɔn Russie jamana ka jɛngɔma ɲɔgɔnya o kɛn bɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ye i k'a dɔn fura kunnama ye makɔrɔni kan na kan kɔnɔna la min tɛ ka se ka jigin cogo si la nin kɛn bɛ fɛn ye min balan bɛ makɔrɔni kan na Manuel Makɔrɔni a ma se k'a faamu cogo si la Mali ni Russie la ka jɛngɔma ɲɔgɔn ye a ma se k'a faamu cogo si la wa a ma bɛn a ka kalifa ma hali dɔɔni kari don juillet kalo tile 31 ba 2022 san in na i b'a ye k'a fɔ anw ka gouvernement ka kuma lasela o y'i k'a dɔn i da don kuma la n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye Abdoulaye Mayiga a ye i k'a dɔn kangari da Faransi ye ani Faransi a gouvernement ye Manuel Makɔrɔni k'a bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali jugu fɛn fɛn tigɛ ka kɛlɛ jagoya gɛlɛya t'o ta k'o se Mali ma ka Mali fara yaasa ka fɛrɛ a sago ma k'a bɛ fɛ ka i k'a dɔn sigiɲɔgɔn kɛlɛ ni i k'a dɔn badenya kɛlɛ k'o kɛ anw ka jamana a dabara bɛ fɛ k'o karabaya k'a ka sɔ ni ji tɔ jigi o kangari dara ye Abdoulaye Mayiga a y'o tiɲɛjala fɔ Makɔrɔni ye Umaru Traoré n'ale ye baraminɛ kalanden observateur kɔnɔ ale ye kalimu ta a ko kama bi Umaru ka fɔ la a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ conférence n'o ye kunnafoni di baro sigi dɔ ye conférence de presse o senfɛ farafinna jamana ladegenin dɔ bɛ yen jamana mɛrɛnin dɔ ko Guinée Bissau a tɛ jamana tɔw yɛrɛ bɔ i bɛ t'i jɔ ye k'i bɛ manamanakan fɔ anw ma n'olu ka président drogue feerelaw de bɛ ale jamana ɲɔgɔn drogue feere jamana tɛ Farafinna tiɲɛ yɛrɛ la drogue bɛ bɔ a jamana la ka taa Amérique latine ka taa Europe ani Brésil wa anw y'a a drogue feerela juguba dɔ delila ka porokoto Faransi maaw la ka tɛmɛ yen fɛ conteneur de tun b'o kamaleni bolo to la mɔgɔ don kana fɔ Mali la yan bɛɛ dɛsɛra a la a selen yan épervier du Mandé Papa Mabi Keita o y'a tigɛ ka kuye o kɛra wa a dabali banko jugu Papa ka dumisɛ dɔ bɛ a taatɔ y'a ka kepi bɔ k'o don kunna ko k'o kɛ souvenir ye ko kabi Ala y'ale d'a ma a m'ale koron k'a minɛ ni maliyɛn tɛ ko nin ko cɛnin k'a kɛ souvenir ye o kɛra an ɲɛna Bamakɔ yan o bɔra olu de fɛ yen conteneur drogue conteneur i ni Ala cɛ o kuma Yusu fɛn min i k'a dɔn nin ko senfɛ sa i k'a dɔn k'a fɔ Manuel Makɔrɔni
asegina ka Mali jalaki ayo jalaki min taga Mali segere Guinée Bissau ye abe munne fo ko Mali ma nyema ko on be ga dangare wala taga maw segere ka me ga dandeme wala oke kan talen do ambulo di ka do tieningela do ma ko groupe paramilitaire ko lu ye ka do mercenaire ye ni kuma ba da sanga ni wati nga kabi kuma indamne na fo bi Wagner ko kuma tewa mercenaire ko kuma tewa ko kaba damne na fo bi ni kabale ni dabala ndo alanga afora ka kana ni dalu kologiriye gadu kelema sorabu ayi abe kalo joli san joli bobi abe ni kuma kele na dalu kelema sorabu ka fo ko groupe paramilitaire ba on ve afora ka kana ni dalu di ngombe sege chiga waka mase ko vo ali bi aba adabala mbo kuma de la Mali ma nyema dunya jira la ka fo ko on mase o ma mase no ma ko te on ve ama nga je ko ma nyonya barala ni risi jamana ni nyonche ko makoroni dabala ne meni ngola ali bi adasele me ko bla ako kembe che kuma njolo ya kana de yusu kuma na mi nyi ka do ka fo ko sanga ni wati ko on ga ma nyema o be ka dangari jamana shia dola o mi shia la horomalunye uni jamana den to be kele yemi ne chokola jamana ingono ko on be ka ko nga ma nyema o be ka dangaro la o te ka furugu do onje wa ka do shuka ke nyonga wa ko manele makoroni ka be ni bara inde la amena abe fe ka fere be de ka Mali chika ereke ka Mali magosa ka sago soro auna ka sabu ga aunya dabo ikado dibara de la ni ama be ama ali doni o kuma na ko minye ikado ale kana to ni njogoni na ka bi na walanda di Mali ma ale ka ma alete ma yemi mi se ga walanda di Mali ma gouvernement mi ma ve no franje fanga ma nyema we uya wajibi ya manele makoroni ka dabo Mali kungola aka fere ni dabale jugo mu mba kono ali bi no maraba jugo ya fere ni dabalu ye ani ka do neta ye ni ye ko mi mba kuna ka ko bla obisega ke oro ko Malite o mana ko minye ka do o ngani ya jugo ya bara mi mba nyeshi amaka nyeshi Malima aka do ka avoka famele do waja yele do o mana ku be fe mi mfoye ko Malite se ka jale ka teme Malite unka chugo sila gore manga kumala sila ko Malite se ka jale ka teme Malite unka abla mega na tara tele la doro bado kumaro bado fenobe frati bado fenobe abige ko basmana baga ko wara bado fenobe abige ko basmana baga dongli no kundara wati dola bebi klomada cha kwale do fana ita ya dai na tara werte mungo dala na bete me erigi era krefe e directeur général era krefe fo dibi be do koro na fara go balego kele garsige ikaburu be soro min gene kala la temolade able ko amede uro masiri eta ba e ke bola ko amede akwale do okmana yusu no mi ye pratiquement ka era de bata ita ya dai ngo de la bla abara affirmatif négatif okmana yusu fe mi garo ka fo ko ambe kangari dai aka shoni jito jigi alete wala ndadila auma okmana ko mi nyemanele makoroni Abla maiga ayeni foye ka jira la ka foko ni hakilina mi ba ma ko yetemene ako bla nyeti soro olatu ko parini Bamako che yana ka noya to be gerente ka ta fede ba be wati jambo ambe ikado ka fo dala kelela on ba siri uba siri on yero ba siri uba siri fa ba fly ni nyonche ikado gerente le do ani nyonche ka basan fo ka ke kali o kuma na yusu ba ya be kalo chama mbo mi nye franci ko ga ministry do tumbe ngulu poroporo le do dota ndi hakli bala ko Jean Yves Tria ale ni ajenyo am dabonso ni dobi awo ana ajenyo muso dobi no damoso me go ndolonwo o ye ka dogo Florence Parly o te pari oro soro mala o yo de soutien o mana yusu kulu de ye ka do burujali beda Mali manyema o ka watila ko franche fanga manyema o ko te sharia kono o te hage kono o te ka do adonda ba bota masi bela jele fo o lo tama magonya mata le makaroni sobe pal gwatigi foroko ma manele makaroni o mana ko kera sababu ye adusukazi fe Mali manyema o ye Mali lasiki de gwenga wulusho anofe ka bukurije junju ako abana Francike lasiki de Mali manyema o France lasiki de gwen ka wulusho anofe ka bukurije junju ako bisu okele ko o mada o made wudusu chiego jugu ala nuka kuna forin terensira munumbe ikado balaw de karaba jamana o kono RFI ani France 24 Mali manyema o yo fana dafare mepe abana ayre kunglona nga ukaje moro ya sebe rem nanula peu abana suspension bora ka ke fermeture totale jala angna français la manga na France 24 laje ali français c'est des chaînes de propagande fo malien ngodo ko ngere de abe RFI da e abe RFI doni kurane kolodo wa foi kuludo wa RFI kumaga kuluye foi kurane kolodo foi manifin do wa tise foi la koma yele mako abana klebe boka bi ko kuma so bi dai le foka ta datuiti here me ala anuga ko balaw sitane ani ka do kasara ko feno ba David Bache wa mu Bache
an bɛ basi de dilan kunna ka sanji minɛ basi kɔni hali basi an ka foyi t'o la basi dɔw fana bɛ sɔn bɛɛ b'o kalama yan basi ni an y'i sɔn ni sɛjɛ ye i na dɔ sɔrɔ ka fɔ o kumana min ye Mali ni Faransi ye Yusu k'an cɛ sa k'i b'a ye k'a fɔ k'a gɛlɛyala ayiwa min ye i k'a dɔn jamana fila min n'i k'a dɔn k'a fɔ n'olu kun bɛ i k'a dɔn jɛngɔmaɲɔgɔnya la k'an y'an kɔ don ɲɔgɔn ma bi don à don o kumana ko anw ye jɛngɔmaɲɔgɔnya bolofara min ta ka Irisi la sɛgɛrɛ dɛ o de kɛlen don fɛn ye Manuel Macron ni ngɔnɔ na min dɛsɛlen bɛ ka jigin an bɛ don min na i ko bi Umaru Tarawele baraminɛ kalanden don observatoire la ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a b'u ka bidon boli kɔnɔ Yusu est-ce que a n'a musonin yɛrɛ est-ce que bɛ cɛ est-ce que u bɛ taa dɔnkɛ soirée ninnu na n bɛ maloya n'a yɛrɛ musonin yɛrɛ maloya n'a yɛrɛ a b'a jagoya labɔ de o n ko sa an bɛ Bakɔrɔn wele de ko tanti den tanti ka lagare ka kɔrɔ a ye tanti den kɔni a ka tanti ka lagare ka kɔrɔ a ye a mana fɛn wɛrɛ kama koyi n nana i kan susu i kan tulu bɔ k'i mun kan si tɔ ni dantɛgɛ n ka taa n da yɔrɔ la tiɲɛtabaa ko t'a la sini ɲɛsigi ko t'a la ayiwa ale kɔni ka maaya dan n'a yɛrɛ n'a kunkolonin de ma musokɔrɔba kɔni mago ma sa den b'a bolo den muso b'a bolo foyi t'o sa ala ka kunnaja Moro an bɛ taa sugu la min ye Sedina Umar Keyita ka jɛ kɔnɔna na an bɛ tila ka na an sigi o bɛ bɛn sapɛ mais a ka di n ye a ka Muritani bɔ a la Muritani ma kɔlɔn ale tun tɛ kɔlɔnsenna ninnu kɔlɔnsenna ninnu a yɛrɛ y'i pan dɔw kunna awɔ Maki b'a la Maki t'a fɔlɔ yan ko Nana Ado Akufo tɔgɔ yɛrɛ man di ale b'a la an balo min porokotora a b'a la an balo ye i b'a dɔn de denmisɛnnin nafigi de don kɔgɔlenba an kalen ka coup d'état k'ale fɔlɔ de nana ale de fɔlɔ fana y'an lafasa ka tila ka kɛ anw ka wolomasi tabaw ka kumasentigi ye kɛnɛ bɛɛ kan Macron n'i y'a ta kɛrɛfɛ ko cɛ ni minɛ k'i dabɔ kuma in na n'i ma farati an b'i fɛ comme n'u y'ale godoba siɲɛ kelen dɔrɔn dɔɔnin d'ale ma ka tila ka narcotrafiquants bila ka na ale bagabaga ale sɔrɔdasiw kun tɛ drogue feerela dɔw dusu tiɲɛna u nana baba a bolila ka t'i dogo a ɲɛnakili k'a kun bɛ Mali sɔrɔ a t'o kama safurula bɛ kuma kɛrɛfɛ a ye dogo i b'a fɔ ko solonin dɔ ɲɛ wulila ne nɔfɛ don min a bɛ ne yɛrɛ da dɛ arajo la don min a bɛ ne yɛrɛ da a dɔw ɲɛ nugu koyi o kelen nin kɛra dɛ ko Isu Karawati bɛ min ko ba k'ale tɛ ne dɔn Maurice Traoré bolila ka taa fɔ a ye ko kɔrɔ ko ni min dogo ko solonin dɔ ɲɛ k'i y'a ka sɛbɛn min da Moro a don ne taara n dogo studio tabali jukɔrɔ hakili b'a la fo ka nɔrɔ tabali a solonin dɔ ɲɛ dalen o taara n deli ko n ka taa n ko n ti bɔ ko n'a nana a ka fɔ ko di yan ne yɛrɛ nana n ko Solo k'a kɛra cogo di ko non k'a ka cɛ dɔ de ye fɛn dɔ fɔ n ko Solo an ka cɛ ma dilan koyi a bɛ sɛbɛn de kɔnɔ a taara Awani Sakɔ fɛ Awani ko hali sini n'a sɛbɛnna an b'a fɔ Solo hali sini Solo n'a fɔra n'a sɛbɛnna an b'a fɔ o y'a sɔrɔ ne bɛ ka kuranɛ jigin awɔ kɛ ko n'a sɛbɛn b'i ma papier min y'a sɛbɛn taw de k'an k'an ta d'a ma n ko Solo an ta tɛ di an y'a san de k'a bɛ sɔrɔ min ko ta kiosque la a taara papier in san koyi ka tila ka taa a papier bɔlaw fɛ yen an t'a dɔn a n'olu taw laban n'o tɛ Isu ta kɔni b'a dɔn ala k'a kunna ja diɲɛ dɔw ka ca koyi ala kosɔn sa a ma ja dɛ a o de la n k'u ka Iba Jalo ɲininka Dakan Garaba kɔrɔ la o fana ma ja dɛ Dakan Garaba a ma ja dɛ u ka Iba Jalo ni Fuseni la i k'o ɲininka Moro min ye groupe commerce Ablaye Mayiga ka taa se Mariam Jalo ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Fifi Berté an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔ sanga ani waati Moro n bɛ k'an da in fa de Fifi Berté an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔ sanga ani waati Moro ale bɛ Moribabugu la an ka tɛmɛ ni kunnafoni min ye direction nationale des domaines Moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko ninnu ka wuli ka jɔ ɲinansan in na min ye a k'a dɔn san 2022 k'a ni sababa bɛɛ na kɛmɛ ani 13 Moro a k'a dɔn 113% k'u y'o de sɔrɔ a k'a dɔn min ye u ka ɲinifɛnw na kosɛbɛ
o de ko nana za min ye tiɲɛ la i ka dɔ awa DND n'o ye direction nationale des domaines moro aw ka dɔ tiɲɛ la k'u ye record kura k'u y'o bati dɛ min ye aw ka dɔ tiɲɛ la direction nationale des domaines mi DND moro aw ka dɔ min awa n'a ɲininiw fɛ moro k'u ye baara kɛ ni ka tila ka aw ka dɔ dɔnmɔ ka fara o kan o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min ye Ablaye Diko filakɛ aw ka dɔ tiɲɛ la ale n'a ka baarakɛla a n'a ka jɛkulu k'olu de ye nin baara kɛ moro aw ka dɔ tiɲɛ la ni aw ka dɔ ni ko ɲuman kɛra k'an ni tanni ka kan mura kun ɲinina min ye aw ka dɔ kun da mɛ miliyari 80 de la min ye kalo 3 kɔnɔ miliyari 92 ani miliyɔn 200 ani miliyɔn 20 a n'a kunkan fɛ aw ka dɔ bin ye Ablaye Diko k'a n'a ka baarakɛlaw y'o de ladon jamana jiginɲɛsoba kɔnɔ moro aw ka dɔ nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ kabini waati min na minisiri a ye wele bila ni cɛ in ma moro ko maaw ye kuma caman fɔ nka minisiri y'a jira k'a fɔ min ye aw ka dɔ ale bɛ maa ɲini maa mun n'o bɛ jamana fɛ maa min ni jamana kanu b'a la wa maa min bɛ jamana ka intérêt défend a banna karisa ɲɛda ka di ne ye karisa b'a bolo don a jufa kɔnɔ ne ye o ko tɛ o tɛ o e kelen tɛ o e kelen ye mun ye foyi jamana ka latigɛ ni jamanaden tɔw ka latigɛ la a banna ba paga abana moro mi trimestre fɔlɔ kɔnɔ kalo 3 fɔlɔ kɔnɔ san 2002 moro awa kɛmɛjɔ min ye 132 moro k'u y'o de sɔrɔ ni ka don jamana jiginɲɛba kɔnɔ moro awa ni waleya min filɛ nin moro awa min ye ministre min bɛ yen n'o ye awa ka dɔn ministre de l'habitat de l'urbanisme des domaines de l'aménagement du territoire min ye Birahima Kamena moro ko kɔni aw ka dɔn lettre kɛ ka félicitation d'a ma min ye a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen min ye direction nationale des domaines moro u ye nin baara min kɛ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ta ni ka kan moro ni maa ye ɲuman kɛ i ka dɔn a ka fɔ k'o de ɲɔgɔnna tɛ k'o bɛ galabu dɔn a tigi fana la ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛ galabu fana kɛ moro a laban min ye aw ka dɔn hali conseil des ministres la min ye aw ka dɔn a kuma fɔlen colonel Asimu Koyita o yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko awa min ye Ablaye Diko ko affirmatif a ka baara ɲɛna c'est fini c'est tout a ka baara c'est fini c'est tout tanu maa tɛ tanu don juru la koyi a banna tanu yɛrɛ man ka don juru la fiyewu moro conseil des ministres min ye aw ka dɔn gouvernement bɛɛ lajɛlen olu ye aw ka dɔn félicitation min ye aw ka dɔn directeur national des domaines moro nin b'a sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a ka wulikajɔ n'a ka baara ani aw ka dɔn min kalifara la moro aw ka dɔn k'o kɛ ni faso kanu ye k'a kɛ ni faso ka ɲɛtaa sira ye Abdramane Diko n'ale ka fasire an y'a bɔ Mali tribune kɔnɔ Mali tribune an b'o fɔ ka Abdramane ka foli kɛ Yusu an b'i yɛrɛ fɔ n dɔgɔkɛ Fulakɛjan Bokari So ko n k'a f'i ye ko Adama est plus pire que Soloni Tonja Adama Sanogo awɔ ko n k'o suda i la dɛ Bokari filɛ k'i lasɔmi n'u a bɔra an b'a fɛ yan a nana muso nana bila k'a tɛ mɛn tuguni k'a bɛna a nɔfɛ ko maa si tɛ Adama sɔrɔ k'a ma fiɲɛ bilen muso ko tɛ muso ko tɛ tani muso Adama to ye ka taa ni Moribo Sanogo ye wa ne yɛrɛ kɔrɔmuso fana Sanogo Bawoni tourné la o yɛrɛ ko ni muso nana bila dɔrɔn ko a ka taa ale fɛ yen Adama Sanga wulila dɛ Ala kosɔn sa n b'a f'i ɲɛna Adama Sanga wulila dɛ i ye promo ba de kɛ Adama i t'a fɛ ha kana dabila ni to ye quoi i cɛ ka ca ni cɛ ni sarandani ni sera ka nin to ye wa Yusu ye indépendant b'ale ta ni indépendant ta sa i b'a ye k'a fɔ ko min ye tile 10 tɛmɛnen kɔ a n'a kunkan fɛ binganikɛlaw ye bingani min ta k'an ka wolomasiri tabaw jabalaw sɛgɛrɛ jamana fan caman fɛ ko Katita de mankutu bonyana ani k'a dɔn jamana kilebifɛ yanfan ni kɔrɔnfɛla camancɛ bolo nin si ma to a waati la ko a yira k'a fɔ ko maa ninnu n'o ye tiɲɛnikɛla jugu ninnu ye k'u ka wulikajɔ barika bonyanen don hali bi ko u jamakuluba yera fɛn min ye k'a dɔn jatigɛwale kɛbaa tigilamɔgɔw k'u bɛ munumunu salo la yɔrɔ dɔw la Bale Nara Tingole ani Fana bɛ Tingole dɔn o tɛ Marakungo kɛrɛfɛ Fana ni Marakungo cɛ Tingole bɛ de Tingolekaw ka fɔli dumanba tun bɛ n bolo maa dɔ tun bɛ ale tun b'a sama ma kuma bɛɛ ndesani wallahi Tingole bɛ Fugani bɛ
o ma yusu ko uka mununu salo ko ni kolosile do ni yoro ina Ablaye Jara ale kembe ka fasiri independent kono bi a koko minye ka do Mali amanye ma ka wuli ka jobar ka boyene do jati wala ke batiki la no ma no fe chama blala shula ku te taro dure la ble taro tu lawo tu bulo jamana tu bulo abana jaguya ko gele ko kati gele ya baro ke maw ka yala yala maw dala doro mene bon me min fo e troisième pont e deuxième pont tout ba fen fe be ku betike ka boy awo pont uga pont ere be kolosi uga pont be kolosi ka a tout nu tike ka boy wa pont ere dronte de adama dim se ga dugo yoro la ni nyeci tala uga be dawalo awo beka dawalo ka boy wa nkanka lakana atoga kulugriya ka tafe abana wa ko pangurundo be ko fe kana no lunana ulu taga ke kle kuru yala isanfe ay o miki do de ale be bundeni ke wa awo kilometre baduru miniti kono abo de ke ugana no jona sa ali wo teme ka doro be bokla ni man miniti bisa ba ko de kono miki o kuma yusu o mana ko da rekri do de abarkala ay nana jona abacha ya dika ta no fe ta jona aka na balano ni gola are ko beka dakena ka sanga na foi dugo abana awo ngami yanga mara mafe ando kuma fu ando be funye fu ayanga na foi rable voilà o kuma yusu ko mi ye ka do ni ma ko folen nuye o kele do ka wuli ka jo ke ka do ka fo ni ko mi ye be anga wulo masiri tabaw ka chesiri kofe yoro minum be no yu jabala wi o chama da walola ka chama blashula ka mara mafe o mina wala ngauna tabede o timina ka di ka sabu ke umakele jigi sokoi ya fo chugo minita rotila adola abeke ni chugo indela ka be ka do kleta mbonyongo bo nunu nye ni ke wale jugo nunu ko ngaku be munu salola ka do yoro dala ko ambora ka munu madani nye no be nara marabulo ko fo kulukoro marabulo joila olu konna la ki bay ka fo ko ni sigida manu ngembe ka nu ma ka munu salo kolosi kulu marama fentigi do nga ubuna tige do nente kuna foni ye ni ka dabela jile klo ka ma nyama were ko klo nyigele joni na ko sebe o kuma ko minye ka do minye balaw mi no jigina ni manunga bona min jigino ka aunga fama fe fama embogo kono kele min do nunu na uka binganu seve no ye sogolo ani kati kata se ka do sogolo ere min be nyono o barala ibaye ka fo ko sogolon kelembe ku ye ma biduru bla shula e ka do mine bulu tege ku kuye marama fe on fana mine na o kuma na yusu ibaye ka fo ko minye ka do o temene ko fe nyi ka do dangare wale korobo ni wati laba nuna o kuma na chama mbitanga o teseginde ala ni dangarulula ho benata ayi umuka keleji gisokoi uka mafanyama ulle dufe alibi ma joli bonyama ode beni manu nungo okmana yusu ku be ka uka do faranyonga uka jengo manyonya ko lubulo da ka ulika joge ka sigida wero segere wero ba do ka fo bisika bala kata dangari yoro munu na buko lule segere sa yusu okmana ko minye ka do ni kuna funi ikado ka fo kuna foni abora ka bi ko miye kuna foni ka sorola ko utukalo kile saba karaba temene fe miye ka jamakulu bayira marama fentigu do kulu marama fentigu do be bolu fe ona be mununu na nara o fanvela ola ay wakubu kunda bale de ka yusu ko miye ni ma ko fole nunye ko ka do ku be ka dagaro de nyini dagaro mini o be ka do ngokolo ko fo no e fore ku dagale meni ro nuna o fore ko na nunu ko be boy de kana ni bara nunu bolo da ko ni yeni yoro intabolo yoro intaka laje ibai ka fo ani Mauritanie danje de kasuru o kuma na minye wagadu ngokolo fana dagale be ni yoro ko fole ndela fe minye ka do ka fo sogolo ko nunu nyeni bara kunta nunu nge ay wajate wala ke ba tigila ma o ka kera ka beni ka do ka fo jue kalo kle muga ani woro temeneye uto kalo kle folo ibai ka fo ko do fana yira o fana kulu mara ma fentigu ye munu be ka do bulu fe se flaka no e moto ko lu fana yira munu salo la ngokolo ndafe ndo susa o ngokolo yin o be komini min fe o komini rural min be ikado falako o manja ikado ka fo tingule na ani fanala ko ni manunga munu salo yira yin fana koroshira yin fana nimbe kuna fo ni ka manyama ndo wolo masita ba ola somi ukaseka ulika joke ka kongo make nunu na ko bingane ko ikado ka fo ko uko ke chugo mina uka munu salo be ka yesiki dawo ni nyonche o chugo kelena kolokani jijeri ko do munu to fana yira o roko fole nuna ko nimbe kuna fo ni dikunye munye
ye bolomasiri tabaw ka kunnafoni sɔrɔ ka kɔn ka dangari ni maa ninnu na yan n'u ka n'u ka tiɲɛni jugu bolo da k'u b'u ka wulikajɔ olu bɛ k'a caya cogo min ko fɔ an fana ka caya ka tɛmɛ u ta kan ka dan sɛbɛkɔrɔ kari ninnu na yaasa u yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko se t'u ye dun k'o kuma de sera o kumana ko min ye ni binganikɛla ninnu ye u bɛ nin munumunu salon na jateminɛ de don u bɛ se ka bin o yɔrɔ ninnu kan cogo min ani waati min na k'o jateminɛw de bɛ sen na o kumana k'an ka kɔ u ma kunnafoni dikun y'o ye nin yɔrɔ kofɔlen minnu filɛ nin ye k'an ka n'u bila kɔfɛ bilen dɛ u ka lakana ta ka nin yɔrɔ ninnu sɛgɛrɛ an ye nin bɔ indépendant kɔnɔ min ye Abdoulaye Jara ka nɔbila sɛbɛn don bidon bɔli don Yusu moro awa min ye le combat an b'ale ta a kɛra kunnaja ye koyi min ye brigade fluvial o tɛ dɔwɛrɛ gendarmerie min filɛ nin ye aw k'a dɔn min ɲɛsinnen don bakɔnɔko ma moro olu ye wulikajɔ kɛ moro awa min ye nin ye cɛ dɔ ye nin bɛ taa san 30 ni kɔ bɔɲɔgɔnko la nin cɛ k'a bɔra taxi kɔnɔ min ye aw k'a dɔn a bɔra taxi kɔnɔ ni ka maaw to aw k'a dɔn sira sɛnpɔn kan k'a lajɛ k'ale b'a yɛrɛ fa k'i fili aw k'a dɔn min ye ba jeliba ji la troisième point na ya tugun wa nin kɛra pɔnfad la deuxième point maro min ye aw ka dɔn nin cɛ tɔgɔ in k'a bɔra aw taxi de kɔnɔ min ye o y'a sɔrɔ aw min ye mobile kɔni kɛ n bɛ aw embouteillage bɛ yen bouchon bɛ yen maro a sina ka bɔ taxi kɔnɔ k'i fili ji la a ye fili ji la waati min na maaw kɔni kulela min ye aw k'a dɔn ka gendarme minnu bɛ aw k'a dɔn bajeliba ji kɛrɛfɛ moro maaw y'olu wele olu kɔni ye aw ka dɔn wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ k'a dɔn ka taa cɛ in minɛ ni k'a laban yɔrɔ ni olu jabala man jan olu jabala tɛ waribondo kɛrɛfɛ tanganda la awɔ brigade fluvial ani pont filanan ye babili filanan man jan kosɛbɛ o y'a kunnaja dɛ a kɛra kunnaja ye n'o tɛ olu yɛrɛ ka surun babili fɔlɔ de la ka tɛmɛ babili filanan fana kan brigade fluvial kɔnɔ moro min ye aw k'a dɔn olu de ye kisi kɛ ni olu kun tɛ ɲankuma sɔrɔ an bɛ ka min fɔ an dɔw fɔ la olu kɔni sera ka cɛ in k'a kisi moro yan'o cɛ k'a bɛ aw ka dɔ tile damadama bɔ ko muso dɔ fana tun bɛ yen moro ko kɔni nana ka na k'a bɛ fili bɔn fɛ maa minnu bɛ tɛmɛla bɔn sanfɛ k'olu de ye muso in minɛ jagoya la ka sama ka a lajɔ ka kurun mun ye maaw ɲɛdon pɔn na fali la de dɛ fali si man ca min tɛ pɔn ye wa ala a bɛn ma anw ta in tɔgɔ bɔra da la sa wala ne ko o yɛrɛ faga kun ye mun dusukasi ya dusukasi ala de b'a dɔn Yusu maninfin bɛ taa jɛ ni kun kɔ yɔrɔ la o tɛ ko denni ye koyi dɔw ta ye malo ɲɛsiran ye dɔw ta yɛrɛ dusukasi dantɛmɛ ye dɔw ta fana bɛ jigitigɛ dantɛmɛ ko fɔ nin si t'a nin tɛ nin si parce que i b'a dɔn min don n'i yɛrɛ fana i ka bin sɔrɔ yen kiyama tuguni y'a da u y'a fɔ an ye cogo min ko kisi t'i ye dɛ kisi t'i ye dɛ i mana kɛ fɛn o fɛn o kisi t'i ye i mana kɛ fɛn o fɛn kisi t'i ye dun na a bɛ gɛlɛya dɛ i ni yan tɛ ni yen dɛ mal mort mal vécu là-bas. Bon, gloro dun tɛ yen. Affaire tɛ yen fana. Gloro tɛ yen. Sɔrɔ fɛn tɛ yen. Magoyi tɛ yen. Foyi tɛ yen. Appel dɔw b'i wele gauche fɛ. Appel dɔw. Minnu bɛ taa jahanama. U b'olu wele de sisan. Par exemple u bɛ se k'a fɔ ko Janjo Masa Bɛnkɛ in tɔgɔ de. Janginɛ. Janginɛ Jara. À gauche. Ayi dɛ, an tɛ Janginɛ bila droite fɛ. Blaki Jara. À gauche. Sɔni cɛ ye misiri bɛna dayɛlɛ koyi, n'u ye Blaki bila à gauche a tɛ ɲɛ dɛ. Youssou Karamati. À droite. Merci. Moro Sanogo. Voilà. À droite. Merci beaucoup. Ouais, o de ko. Mais misiri dayɛlɛ bɛ Sɔni cɛ in dɛ. L'adjoint au milieu. On sait jamais. En attendant. Janjo Masa à gauche. Parce que a bɛ cɛkɔrɔba dɔgɔya. A bɛ cɛkɔrɔba dɔgɔya dɛ. O kelen ni kɔni a b'o kɛ. Ala k'an kunna jalen papa. An ni sama ka bɔ ale kɔnɔ. Yarabi ama ala ka misiri dayɛlɛ. Ko misiri dayɛlɛ bɛ yen dɛ. Bon ne dun tun ye n ka candidature bila trésorier la mais Blanqui ko ne ma. Ko o papier k'u y'o boycotté. Ne nata a bɛ dayɛlɛ o. K'u ye papier in fili. K'o bɔra a ma ko liste kura de kan ka don. Bon liste kura don ninnu protocole ka ca ne bɛ n sen bɔ a la quoi c'est démissionne. Sɔni cɛ ye misiri ya. A trésorier a wari mara wari wagande ne tun bɛ fɛ ka kɛ o marabaa de. Sɔni cɛ bɛɛ fana jarala ka jɔn mina ko alimami ye sa. Alimami jarala ka man ca dɛ. n'o bɛ alimami luye de. An bɛ taa luye yɔrɔ wɛrɛ. Dɔn jumɛn jara journal Le Peon. Dɔn jumɛn bɛ se wa. Ale tɛ se o. Ale ta ye réseau la kuma ye. Ale ta ye fasiri di. Ale ta ye fasiri ni réseau la kuma ye. Alimamiya tɛ fasiri. Bon njɛ fana tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'o kɛ
albami otite ha ne reda yejara ne ba fo ngo blangi ka kaye o fona ga samje re fonu yigo lui sire yigo me blangi ka voilà usiga yigo lui parce que ale karamogo ale bisiga ta ula tubi note jarabi tubile manjande abana jango soni jengaw ubuna misiri min jobe ke sababu nyuma misiri min na kurumbo kari ale be ke sababu nyuma ntato ko lugani nye misiri nye chena misiri nyana abarkala misiri belbele do abarkala ala ka sodo ya rabbi ala ka ke ala ka soye ka musaga boba ala ka kuye arjine ala ka ke arjine saraye amin ala ka ko ka arjine saraye amin ala ka ka do abla mijanina o misiri yere adaileli ala ko do numa jira anna blangi jira yere amba sebe korofo kani makulun kanu ko abarka ye sonin chen garage la ani achake nyom bela jile ambe do ke anga chekoroba fana bakoro nyare ale fana ye ka do